Bala an balima zigiri pilisi laiba cɛma ani musoma denmisɛn ani maakɔrɔ an bɛ aw fo k'aw to aw sigiyɔrɔ ani aw sɔrɔ yɔrɔ la sanga ani a ka waati kɔnɔna na k'a yira aw la k'a fɔ ni an sigilen an ka jɛmukan mandi ale kɛnɛ sanfɛla la n'o de émission a bɛɛ fɔ ye jɛmukan ye ni nana yan nɔ nkalon tɛ yan an b'a bɛɛ fɔ n'i y'a dɔn se k'a bɛɛ fɔ an bɛ émission jɔ sabula an bɛ min kalama min fɔra an ye an bɛ ɲini ka o de la. O kama foli ni waliɲuman dɔn n'an y'o ta ni k'a di daba masa ma an bɛ sɔli kɛ an kuntigi Mamadu ka kisi ani nɛɛma a bɛ Abudulayi den ani Aminata den yɔrɔ cɛ kelen min welela tɔgɔ 201 na Moriw ko k'o bɛ olu de bolo ko bɛɛ t'o dɔn foli waliɲuman dɔn an b'a ta an b'a di an ka président de la transition ma n'o de ye Asimi Goyita ye AES président saba bɛɛ lajɛlen foli kɔ an bɛ foli ta ka di an ka ministre ma ministère kɔnɔna na primature kɔnɔ an bɛ premier ministre fo jamana dɛmɛbaa cɛman ani musoman donna ani dogola an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka taa se an ka dugutigilakaw ma ni dugu kunkolo y'a dimi olu de bɛ yɔrɔ ɲini alimaminakaw bɛ fo foli ni waleɲuman dɔ bɛ di kungo subaw ma n'o ye dosolakaw ye kɛnɛyaso tigilamaw lakana tigilamaw bɛɛ lajɛlen bɛ fo bi ni an sigilen an ka jɛmukan mandi kɛnɛ kan min bɛ wele émission a bɛɛ fɔ bita ka di ni ma bita ka di an ye fulɛŋɛni dɔ sɔrɔ min bɛ yen ni a dusukun y'a ta ye a ni y'a ta ye ani t'a sɔrɔ sabula n'a sɔrɔ ko sinja ye kɔrɔya ye sagajigi sogo tɛ ɲemi m'a f'i ye n ko kunsigi ka kɔrɔ ni bonbonsi ye mais ni bonbonsi nana i b'a mɛn adamadenw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ ko kɔrɔya b'a fɛ ka kɛ o sababu la dugumɛnɛ yɛrɛ tɛ kulusi bɛ cɛbakɔrɔ la mais a b'a foni ka bɔ cɛw la misi kana da bonya ma sari kana da giriya ma n'a bɛ taa n'a sera gunguru ma a bɛ bala la katikaw ka gunguru ba fulɛŋɛni ncinin don ala ye soden 16 gindo d'a ma soden 16 ye fɛn jumɛn ye laturu don dɔw ko anw ma ko a bɛ fɔ ko jinɛ 8 ani mɔgɔ 8 dɔw ko fiɲɛso ye 4 ye ko bɔgɔso ye 4 ye ko jiso ye 4 ye tasumaso ye 4 ye o kuma ko 4 fois 3 k'o bɛ taa bɛn min ma k'o de ye 16 ye ko laturu ye soden 16 ye ko ala y'a gindo ta ka di maa min ma k'o ye adama ye katikaw fɛ yen ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko lalabi ka wara ɔ i b'a sɔrɔ dɔ bɛ kalan kɛ karamɔgɔ fɛ yen nka ale bɛ bɔ karamɔgɔ fɛ yen k'a sɔrɔ ani karamɔgɔ bɛ kɛlɛ la karamɔgɔ muso nɔfɛ walima karamɔgɔ denmuso nɔfɛ cɛ min kalan n'a karamɔgɔ bolo n'u ye jangow caman yala n'a ka kalan ma kɛ taa tulu san bitigi la ka na taa nabini sanga na n'a nege bɔra karamɔgɔ la don min ye labila ale ka kalan ma k'o ye ka dɔnni d'a ma ka tila k'a diplôme tigiya kalan kɔnɔ belebele i ni yantuma dansɔgɔnin ko baasi t'i la an bɛ ala tanu ka barika da aw bɛ dansɔgɔ fɔ de an b'a fɔ ye an bɛɛ tɛ donsoya baasi t'i la kɔni alhamdulilayi wa shukran ayiwa adama foli di layɛbaaw ma u k'a dɔn ko kan bɛ maa min ma n'o ye adama ye k'a ni bi ɲana n b'a fɔ alhamdulilayi wa shukran sanni an ka kuma daminɛ an b'a fɔ awuzubilayi mina shaitani rajim bisimilayi arhamani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin rafiu darajati wa dudu kashfili gumati muhammad ibn abdullahi sallallahu alaihi wa sallam ala k'an nafa ni kira barika ye ya rabbi an bɛ bɛɛ fo ni sɔli tɛrɛmɛ ala k'a kɛ hinɛ ye ka se an karamɔgɔ in su ma Gawusu Kalilu Berete Laladen Abide cɛw cɛ Mali turabutigi ne ye Adama Kulubali ne ye Laladen Abide ka kalanden u b'a fɔ ne ma ko Lalabi ka wara kalanbulon bɛ Kati an bɛna kuma daminɛ an bɛ bɛɛ fo k'a fɔ bɛɛ n'an donna min gasi la an bolo fila dalen bɛ duguma an kɔ donsobaw somaw kodɔnnabaw bɛɛ ye hakili la bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ an masaw an bɛ yafa deli kɛ bɛɛ fɛ kuma la fili tɛ ban dɔnni kuma don n'an filila kalandenya fili don an bɛ se ka min f'i ye sango ye adama an bɛ e fo dantɛ foli min na i ko e de ye Lalabi ka wara ye Lalabi kun ye maa ye laturudala kun o kɔrɔ i fana ye laturudala de ani ye turabu karamɔgɔ de turabudala bɛ turabu karamɔgɔ de e ye turabu karamɔgɔ de ne turabu karamɔgɔ de o suguya bɛ la karamɔgɔ in cayara Mali kɔnɔ adama laturu bɛ se ka maanifin mago dilan tiki tak fo n'i t'a dɔn tiki tak n ko kalanbulon de bɛ ne bolo n t'a tɛ ka taa n sigi yan so ni moriya kɛ mɔgɔ tɛ dɛ kalanbulon yɛrɛ de bɛ ne bolo kalandenw bɛ ne yɛrɛ bolo k'u kalan i bɛ tila ka mɔgɔw mago ɲa tuguni turabu ni yiri la ni ala sɔnna ma
turabu ni yiri la ka baara kɛ adamadenw ye k'u mago ɲa adama an bɛna don laturu kɔnɔ laturuden dɔ tun bɛ yen a ka di karamɔgɔkɛ ye kojugu a tun b'a tɔgɔ fɔ o ye laturuden jumɛn ye an tun b'a mɛn a da ko masa solomana masa solomana ale bɛ laturu masaso kɔnɔ aw b'a fɔ cogo min na adama masa solomana e bɛ se ka maaw mago dilan n'a ye i n'a fɔ i karamɔgɔ ye kabakow kɛ n'a ye cogo min wa f'i k'a dɔn ayiwa ko turabu yɛrɛ fɔlɔ so 16 ye kalanden turabu ye so 32 so 32 ayiwa kalanden kalan na turabu ye so 16 masa solomana ye wɔɔrɔ a dilen don turabu so 10 na turabu masa solomana ye turabu force ba de ye quoi 16 n'o fara ɲɔgɔn kan 16 turabu force bɛ masa solomana yɛrɛ bɔgɔ dugukolo sanfɛ bɔgɔ don i kɛra danfɛn i bɛ dugukolo de sanfɛ an bɛ se ka kabako caman kɛ ni solomana ye ni ala ka jɛ ye ala ka jɛ adama e ko e ye lalabi ka kalanden yalima i ye lalabi salen kɔfɛ sisan i yɛrɛ kɛ lalabi ka kalanden wari ɲini kama wa a bɛ di non ani laladen na bi de janjɔnw bɛ kɛ aw ye janjo kɛ lalabi muso u bɔra ka t'u sigi plateau kan maa n'u bɛ baara la o y'a bɛɛ ta tɔgɔ ma ne bɛ adama tɔgɔ mɛn dɛ non o ye karamɔgɔdenw an ye kalandenw ni denw ni kalanden tɛ kelen u ye kalandenw de yira mɔgɔw la mais an ye denw de an ye kalandenw de u ye denw de yira o ye Momɛdi a n'a dɔgɔninw Momɛdi ni Berete fitinin a n'a dɔgɔninw mais n profite yan kosɛbɛ k'an karamɔgɔw bɛɛ fo Sisoko kɔrɔba Usumani Sisoko Seku Wɔlɔkɛ Mɔden Fɛnjugu Terema yɛrɛ k'an profite k'an ka président ba fo Cheikh Umar Sɛni b'a fo kosɛbɛ ka Berete fitinin fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la yiri bolo bɛ n'a ta fan de don donc ne y'a fɔ aw yɛrɛ de bɛ taa awɔ an bɛ taa ɲɛ fo ka su tɔgɔ bila aw ɲɛ sinon aw tɛ taa bon non o tɛ sisan ka su tɔgɔ bila an bɛ ka fanga de di an bɛ ka valeur de di su ma an tɛ balo su tɔgɔ la wa ne bɛ balo su tɔgɔ la don o don ne ka sa o don n tɛ ka balo lalabi tɔgɔ la dɛ non an tɛ se ka lalabi tɔgɔ bila yen min an ye kalanden an ye kalan k'a kɔ a ka kan ka tɔgɔ fɔ wali ɲuman dɔn de don k'a ɲɛsin a su ma maa caman ye kalan kɛ lalabi kɔ bi u bɛ ka balo hali u tɛ sɔn k'a fɔ ko lalabi mais u bɛ bonya kɛ a ye a somɔgɔw ye fɛn bɛɛ nka mun kama sabula ni i welela bi ko lalabi kalanden dɔrɔn walima i welela lalabi tɔgɔ la dɔrɔn dɔw yɛrɛ bɛ ka taa tɔgɔ daw kan ni min tɔgɔ ye Seyidu o bɛ taa yɛrɛ kɛ Seyidu lalabi ni min ye Musa ye o bɛ taa yɛrɛ kɛ Musa lalabi n y'a den ye n ye nin ye ne ko a fɔ n'i débrouillé i yɛrɛ ye i bɛ min dɔn k'i sigi o kan o ma fisa waati bɛɛ ka t'i balan adamaden kelen tɔgɔ la i dun b'a mɛn ko laturu jiginna a tɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn laturu jiginna maa min o ye Nabila Idirisa de e ko e ye laturu karamɔgɔ ye ko e tɛmɛna kalan domaine kɔnɔ o kɔrɔ ye Mali la bi lalabi min tun ye karamɔgɔ ye o kɔfɛ e yɛrɛ bɛ se ka jɔn fɔ Mali tɛ dɛ Afrique de l'Ouest kɔnɔ ko min ɲɔgɔn tɛ laturu la bi e bɛ min dɔn f'i k'a dɔn n'i ka kuma dɔ de jaabi an lalabi an kumara dɛ an ye kuma caman de fɔ a y'an fara ɲɔgɔn kan cɛ 100 a ko kalandenw ni ne sara aw tɛ se ka ne kɔ ta a kana sɔn ne ka tunu fo san 100 ne tɔgɔ kana tunu Mali la san 100 e y'a faamuya minnu b'a bolo lalabi tɔgɔ la olu bɛ yen quoi mais a y'a fɔ cɛ minnu nana ne b'a la kalanden san 100 ne kana tunu ne tɔgɔ ka fɔ du bɛɛ kɔnɔ Mali dugukolo kan ne nana sisan ne y'a f'i ye ko kɔrɔ ne bɛ ɲininka ne karamɔgɔ ye jɔn ne karamɔgɔ ye lalabi de o bɛ se ka effacer o tɛ se ka effacer o lalabi salen minnu bɛ ka nkalon ta ka da la ka sɔrɔ o ma ye olu ni ne tɛ kelen ye dɛ lalabi ye ne lasigi yan ne kalan de terre en terre la olu fana b'a fɔ ten de ko maliyɛn ka wari ɲini kan olu fana b'a fɔ ten wari ɲininaw de kɛ bɛɛ dɔnnen don jamana in kɔnɔ video n'a bilala mɔgɔw bɛna ye o bɛɛ dɔnnen don quoi nka an bɛ ɲɔgɔn dɔn réseau kan kuma ye kuma wɛrɛ de ye mais an bɛ ɲɔgɔn dɔn cɛw bɛ ɲɔgɔn dɔn quoi f'i k'a dɔn n bɛ fɛ ka min f'i ye o de ye
lalabi tɔgɔ tɛ se ka bɔ an tɔgɔ kan bon ni min fɛnɛ lalabi tɔgɔ ta ka da i tɔgɔ kan k'a sɔrɔ hali ma ye alhamdulilayi an bɛ ala tanu ni ye mais an b'a f'i ye k'i jugu ɲɛ i k'i ka baara kɛ tilennenya ni tiɲɛ kan o fana an ka laɲini ko f'u ye quoi ne bolo o tɛ koba ye quoi n bɛ karamɔgɔ denw bɛɛ fo ka musow bɛɛ fo ka balimaw bɛɛ fo siriki n'a dɔgɔw bɛɛ lalabi ka wara i ma n ka question jaabi question jumɛn ye sa ne de k'i ma n ko Afrique bɛɛ i sɔn bɛ jɔn ye laturu la n'o tɛ e ko e sɔn bɛ min ye laturu la an ye mɔgɔ Mali kɔnɔ minnu tilala k'a fɔ k'olu de y'a faga laturu la bon n'i ko k'i y'a faga ka tila ka dɛmɛ d'a ma k'a sɔrɔ a ma sɔn u bɛ balo la k'u kan d'a ma u bɛ k'u ka laturu tableau la u bɛ ka laturu tɔgɔ fɔ u bɛ ka kalan kɛ ka tila k'a fɔ k'i tɛ mɛn i bɛ taa i tɛ tɛmɛ nin wagati kan an ye mɔgɔ ye Mali la minnu y'o kɛ wa a tilala ka taa o cogo la a ma tɛmɛ o waati kan bon ni m'o ye koyi e m'o ye ne m'o ye e t'o ye aw y'o ye ne m'o ye aw y'o ye ne m'o mɔgɔ ye Mali la ne ɲininka ko jɔn bɛ turabu dɔn Mali bɛɛ ne bɛ min dɔn ne b'o de fɔ tiɲɛ masa ka ca dɛ turabu dɔnna ka ca Mali la kojugu kojugu e bɛ jɔn dɔn mais ne bɛ min dɔn Usumani Sisoko a bɛ kalanbulon karamɔgɔ kalandenw karamɔgɔ Usumani Sisoko a yɛrɛ bɛ laturu dɔn Mali bɛɛ ne bɛ min dɔn ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen ne t'i dɔn e bɛ min dɔn Mali bɛɛ ale bɛ laturu Usumani Sisoko a bɛ laturu dɔn ne ye cɛ o cɛ ne bɛ turabu dɔn Usumani Sisoko bɛ turabu dɔn ni ye ala ko tiɲɛ i tɛ laturu dalaw dɔn Mali la o fana bɛ se ka kɛ e ma Kisima ko mɛn o jɔ Kisima ye mun de Kisima mun de Kisima i ka foli bɛ n bolo yan ka na n bon ka na fɛn ɲɛna sabu ko diɲɛ bɛɛ ko maa tɛ laturu dɔn n'ale de a y'a fɔ a tɛ tile 10 bɔ a kɛra lalabi yɛrɛ ka san 10 anniversaire kɛnɛ kan ko dɔn n'a t'o fɔ sa i bɛ ka kalanden lalabi denw minnu bɛ k'o fɔ o kun bɛ yen aw kalandenw aw yɛrɛ aw caman kun bɛ yen hali n'a sɔrɔ e kun tɛ yen i bɛ ka Sisoko min fɔ n'a bɛ kalanbulon kɔnɔ Sisoko kun bɛ yen président Umar Sel aw ka président international kalanbulon bɛ fan o fan président ba kun bɛ yen min bɛ Kisima an y'a ye cɛ kɛnɛ kan a bɔra a y'a jira k'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ ko cɛ tɛ laturu dɔn n'ale diɲɛ bɛɛ mais f'i k'a dɔn ko corona t'o fɔ quoi corona tɛ se k'i sigi k'ale de bɛ fɛn dɔ dɔn diɲɛ bɛɛ hali kiraw m'o fɔ i ye kodɔn cogo o cogo i ka kodɔn tɛ kiraw t'a bɔ kiraw m'o fɔ quoi olu ye kodɔnbaliya kumaw de ye quoi kiraw m'o fɔ fana Berete Fitini dalen bɛ kalanbulon kɔnɔ ale tɛ kuma o o t'a dɔn ka tɛmɛ ne kan koyi cɛ tɛ sabali kow bɛ yen dɛ wa nin t'a bila sabali dɛ kow bɛ yen dɛ ale bɛ yen ni cɛw corona dɔrɔn u bɛ boli de ko Berete ale bɛ yen yɔrɔ an ma se Mohamɛdi yɛrɛ ma fɔlɔ n'an bɛ taa se waati i bɛ cɛn camanba yira n y'a f'i ye ko Sisoko kɔrɔba bɛ yen kalandenw karamɔgɔ ne bɛ cɛ masa min dɔn k'a bɛ turabu dɔn nin bɛɛ ko ne dalen don a la n b'a fɔ tan de dɛ ko ne dalen don a la parce que mɔgɔw kalanyɔrɔ tɛ kelen turabu ye kungo i donna yɔrɔ i b'o de dɔn o bɛ ni mɔgɔ min jɛra i b'o de dɔn quoi ala ko tiɲɛ lalabi kɔ hali n'a danni ma ye ɲɛnafin bɔ a la i kɛra a fɛ ka kɛ a kɛrɛfɛmaaw fɛ hali nkalon i bɛ k'a essayer k'a kɛ tiɲɛ ye vraiment ni ne ye kanu ye a tɛ ka nkalon kɛ tiɲɛ ye k'an tɛ tɛmɛ nin kan koyi e tɛ k'a faamu wa n b'i lamɛn nkalon tɛ lalabiya kun ayiwa a yɛrɛ ka tɔgɔ minnu fɔ olu bɛɛ nana sɔrɔ laturu karamɔgɔw bɛ yen n bɛ ka minnu tɔgɔ f'i ye minnu ye kabako ye e bɛ ka den fitininw de fɔ minnu taara ka t'u jɔ kalan na laturu kɔnɔ e tɛ ka fɛn i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a kalan tableau la cogo min ni e nan'o tɔgɔ fɔ minnu ye san 30 san 40 kɛ laturu ɲɛɲinini na k'a ɲɛdɔn ka na olu comparer ko ni cɛw bolila k'u bɛ t'olu de sɔrɔ yen o kɔrɔ ye vraiment ala yɛrɛ k'o tiɲɛ sisan walima i bɛ k'a kɛ de u ka bidon ye u k'a dɔn lalabi ka wara a yɛrɛ a bɛ k'a fɛngɛ sinon ŋo ne ye cɛ de e bolo ne ye musoya ne ye cɛ de dɛ ayi bi ka minnu fɔ e tɛ ka fɛn bɛɛ faamu wa se b'a dɔn a kɛra bɛɛ ye nɔ f'i k'a dɔn ko cɛ ka cɛ yira o tɛ cɛ kɛ muso ye quoi o ye cɛya dɔ de lalabiya kɔnɔ hɔrɔnya ni bonya de bɛ yen mɔgɔ ye kodɔn cogo o cogo dɔ de y'i kalan i kodɔn cogo o cogo dɔ de y'i kalan e bɛ k'a faamuya cɛ masaw bɛ yen f'i k'a dɔn ko denmisɛnninya ni kɔrɔbaliya tɛ dɔnni na kira Mamadu bangera sallallahu alaihi wa sallam k'a faw to ma olu ma kɛ kira ye
olu ma kɛ nabi ɲuman ye ne ye ninnu bɛɛ de fɔ tuma dɔ la mɔgɔ ma i yɛrɛ dɔn ne yɛrɛ ye cɛ yɛrɛ ne bɛ ka nin f'i ye ne fana tɛ muso yɛrɛ non mais ɲɛnamaya ye jala ko de komi ni ɲininka ko ne dalen don min de la ni ne y'a faamu e y'a faamuya ni jala ko don a bɛ n'a fɔ tɛnɛ kɔnɔ caporal ni fɛnw bɛ mais c'est comme ça ɲɛnamaya bɛ o kɔrɔ y'aw mɛnna n'aw ka jala caporal jala ye dɛ e caporal jala ye cogo di e bɛ ka minnu tɔgɔ fɔ ni jala ko don n'a sɔrɔ olu kɔni ye colonel ye san kan ka sɔrɔ e ye colonel o minnu colonel o bɛ général bi bon san kan ka sɔrɔ ne ka bɔ non siso bɛ ni ɲɛ piwu kanu ɲini yɔrɔ jan yɛrɛ a siso bɛ ɲɛ mais Berthe fitinin kalan kɔni b'o ɲɛ an ka pauvre non Berthe fitinin yɛrɛ sabali ayiwa Berthe hali sisan n'a ɲagamina ni Berthe ko dɔ bɛ yen dɛ hali sisan o ye bonya ye sa non bonya tɛ mɔgɔ bɛ min dɔn i b'o dɔn mɔgɔ bɛ min dɔn i b'o dɔn e cɛ da ni hadamaden kanu a ka jugu non kanu tɛ kanu su nafa t'o la wa ne cɛ don ne cɛ Berthe cɛ o bɛ se ka kɛ ten wa o bɛ se ka kɛ ten an b'o basi o la ka taa sa kalandenw bɛ ne yɛrɛ bolo olu fana b'a dɔn ne ye min ye a bɛ ten ni diɲɛ ko bɛɛ bɛ ten tɔ de kalandenw bɛ ne yɛrɛ bolo olu b'a dɔn ne ye cɛ min nkalon tɛ lalabiya kɔnɔ quoi kanu ɲini yɔrɔ jan yɛrɛ parce que mun na bɛlɛ bɛ tigɛ fɛn damadɔ min kɔsɔn o tɛ lalabiya kalanden halala si la ni siranna i bɛ nkalon tigɛ ni natara i bɛ nkalon tigɛ ni jɔn yɛrɛ la i bɛ nkalon tigɛ ni balo sirilen bɛ mɔgɔ la i bɛ nkalon tigɛ ala ye kisi nin bɛɛ ma dugukolo sanfɛ i balo ma siri maa la non alhamdulilayi n bɛ ala tanu n bɛ ala barika da n bɛ se ka n yɛrɛ balo a 100% mais ma tɔgɔ tɛ dɛ ka nafiri dun bi sini ka dun sini o ko tɛ dɛ a 100% a 100% ni nin tɛ siran mɔgɔ ɲɛ quoi mais ni nin bɛ maloya mɔgɔ wa ne jɔlen tɛ n yɛrɛ la dɛ o bɛɛ bɛ se kuma ni mɔgɔ ka juru b'i la ni mɔgɔ ka juru b'i la i bɛ jɔ i yɛrɛ la ni ka mɔgɔ ka juru ta i bɛ jɔ i yɛrɛ la lalabi ka wara ni saya ma ko falideni ma don dɔ kɛrɛkɛ bɛ da kɔ la Gawusu Kalilu Berthe ɲɛnama a ka ala deli kɛra aw ka se ka a tɔgɔ bɔ san 100 kɔfɛ i yɛrɛ ka kuma la ale tɔgɔ kana tunu ne ko Gawusu Kalilu Berthe lalabi ni ye kuma janya n'a ye cogo o cogo hali n'i y'a lawuli ka bɔ sunɔgɔ la k'a ka fayida kelen de a bɛ kelen de aw bɛ tɛmɛ ɲininkaliw ka ca sanni an ka se ɲininkali ma i tɛ fayida kelen d'a ma e bɛ fɛ ka fayida di jumɛn maa min mago yɛrɛ de bɛ k'a sɔrɔ bi i b'a sɔrɔ sisan Isa ko gɛlɛya tɛ yan Isa tɛ dɔn mais hali ka wari yɛrɛ sɔrɔ ka taa Isa ta hali n'a ye station kɔnɔ a t'a kun mais f'i k'a dɔn ko fugari tɛ diɲɛ sɔrɔ a tɛ lahara sɔrɔ fugari tɛ diɲɛ sɔrɔ fugari tɛ lahara sɔrɔ mɔgɔ n'i fa kɔnɔ i bɛ don da caman de fɛ quoi dɔnni ye tiɲɛ fayida ye tiɲɛ fɛn bɛɛ ye tiɲɛ mais mɔgɔ yɛrɛ de ye tiɲɛ fɔlɔ ye n'i da so k'i ta kɛ fugari an ka jamana in problème o de e bɛ kulo ni dɔnnikɛlaw tɔgɔ o tɛ baara fɛ mɔgɔ tɛ baara fɛ quoi i y'a faamuya e bɛ dɔnni bara fo i ka kɛ fɛn dɔ la o de ka ɲi k'i da ka sunɔgɔ ten dɔrɔn n bɛ fayida ta ka bari i bɛ kɛ nson ye dɛ an tɛ olu kama quoi an bɛ ka jamana in dɛmɛ a bɛ jɔ cogo min komi an karamɔgɔw kun hakilinaw de jamana in cibagaw don olu n'an tɛ kelen i y'a faamuya mais en tant que i bɛ ka ko dɔ kɛ i yɛrɛ ye sɔrɔ gɛlɛyali ma cogo o cogo a gɛlɛyali ma cogo o cogo ne kan bɛ tile bɔ n'a bin ne ma tile bɔ n'a bin a ye lalabi ka wara lamɛn tile bɔ n'a bin parce que i b'a dɔn hali dangara tɛ bɔ 6 heures de temps hali dangaden ka fisa ni fugari dangaden ka fisa ni fugari fo 12 heures kɔnɔ k'i kɛ ka fɛn sɔrɔ a y'a lamɛn 12 heures tɛ sa 5 heures heure 5 i bɛ gariya den kelen pe caman gɛlɛya yɛrɛ turabuden gariya Yunusa nafoloso den don cɛden yɛrɛ ye 5 a den turabuso 17 18 ma n'i y'a fara ɲɔgɔn kan ko ni hayu de ala ko k'ale yɛrɛ ye ɲɛnama ye i bɛ gariya den kelen pe ci i bɛ situlu mɔrisɔn kelen n'a ko Yunusa e ye nafoloso den laladen a bɛ den ka wara de y'a foni ko n'i kɛ ko ni wari sɔrɔ i bɛ situlu den kelen d'a kan ni tile y'a yɛlɛ ala bɛ sɔn i bɛ wari sɔrɔ mais ne tɔgɔ ma fɔ a ye fayida ti ɲɛ hali ni ma ne tɔgɔ fɔ ne tɔgɔ fara kan ne dɔrɔn sɔn ne tɔgɔ tɛ o hali ni ne tɛ turabuden bɛ yen ka sɔrɔ ne ma ne a tun bɛ yen wa ne taara a bɛ yen a bɛ tɛmɛ mais komi de y'a d'i ma k'o ye barika yɛrɛ mɔgɔw da tɛ kelen ye i bɛ dɔ ka fayida ta n'a tɛ ɲɛ o mɔgɔw yɛrɛ qualité tɛ kelen ye quoi parce que munna e ɲɛ bɛ fini ni ninnu la quoi mun tɛ o qualité dɔ de bɛ mɔgɔ la o ye dusukun ye n'i y'a kɛ i b'a dɔn ko dusukun ko fɛn dɔ bɛ yen o tɛ ne o ta ye ko in y'o de ye quoi o kosɔn ne ye n tɔgɔ fara kan
Ah, sɔrɔ yɛrɛ bɛ kulo ni cɛ dɔw tɔgɔ ye an fana hali n'a bana san n'a yɛrɛ b'a kɛ an bɛ kulo de ni gaziw ka y'u bɛrite ala m'o barika ye cɛ min filɛ nin ye an bɛ dɔrɔgu kɔni ta ko in na dɔrɔgu ye jumɛn ayiwa an bɛ taa mais i bɛna kuma min fana f'i ye turabu dala n'i y'a ye sisan ta la karamɔgɔ ye tiɲɛ nka ni aw fana ma to ka cɛ tɔgɔ to yen a su k'a da dɔɔni e na waati a b'i faamuya n ko Nabila Idirisa bi aw yɛrɛ ɲinɛna o kɔ yɛrɛ laturu jiginna Nabila Idirisa f'i k'a dɔn ko Nabila Idirisa ma ne kalan ni larabi yɛrɛ tun tɛ ne tun t'a dɔn ko Nabila Idirisa bɛ diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ dɔ de bɛ fɛn dɔ yira dɔ la quoi a ye ne tulo bɛ la sa dɔ de bɛ fɛn dɔ yira dɔ la ne tɛ se ka Gawusu Kalilu Berete tɔgɔ bila Lala Den Abi den tɔgɔ ne tɛ se k'a bila mun kama ale de ye n kalan dɔɔnin na k'an bɔ maɲumatɔ ko la a bɛ komi ne ka fɛn bɛɛ ye larabi de ye quoi o wajibi de ye parce que mun na ale de y'a jɔ ne yɛrɛ fa jɔyɔrɔ la mɔgɔ min diɲɛ yir'i la o y'i fa dɔ de ye quoi ale de y'a jɔ ne ba jɔyɔrɔ la parce que larabi y'an kanu kojugu jusqu'à ce que a y'a fɔ an ye a ko kalandenw ne yɛrɛ tɛ tɔgɔ fɛ bilen n bɛ fɛ ka n ka tɔgɔ falen aw ka kɛ fɛn ye la ni ala mina ni don arijinɛ kɔnɔ a k'o to yen a ka n ka kalandenw ɲɛ e cɛ ni ɲinan'o kɔ o fana ma nɔgɔn dɔɔnin dɛ e mun b'o kɛ cogo di komi n y'a f'i ye toujours mɔgɔ min b'a tɔgɔ fɔ ka balo olu ne tɛ kelen ye Lalan Gawara ɲininkaliw ka ca kojugu n bɛ zie saba di ma n bɛ tɛmɛ zie fɔlɔ fɔlɔ ni lalabi jɔ ka e furumuso jɔ i bɛ jɔn ta kelen i b'o répond a répond cogo ɲuman na a filanan lalabi n'o ye laturu dalayba ye e karamɔgɔ don n'a sɔrɔ Nabila Idirisa tun bɛ ye ɲɛ na ni ye Nabila Idirisa k'o jɔ sisan ka lalabi jɔ e bɛ jɔn ta ni ye alijinɛ da ka lalabi da i bɛ jumɛn ta a banna dɛ ni ye lalabi jɔ ka Nabila Idirisa jɔ ne bɛ lalabi ta i ka kalan ni kulo ma ne ye lalabi da ka arijinɛ dan ne bɛ lalabi ta i jɔ ne ka siga dɛ sa i jɔ a yɛrɛ bɛ dugawu de kɛ Lala Den Abi den n'a kan ka don jahanama kɔnɔ ala k'a don arijinɛ kɔnɔ ka ne don a place la jahanama kɔnɔ Lalabi Gawara ne lamɛn ka ɲɛ kosɛbɛ a ye ne lamɛn e ka sabali wa ale tɛ sigɛrɛti min a y'i jɔ sa n ko alijinɛ ko don seli bɛɛ bɛ ka kɛ min kama seli bɛ kɛ arijinɛ de kama cɛ bɔ i y'a ye wa n ko lakara alijinɛ n'i y'a jɔ ka lalabi jɔ kuma in lamɛn ka ɲa n'i ye lakara alijinɛ jɔ n b'i deli yɛrɛ de ala kama kuma in lamɛn Lalabi Gawara n'i ye lakara alijinɛ jɔ ka lalabi jɔ alijinɛ min bɛ kiyama i bɛ jumɛn ta sabali a faamuya ka ɲɛ n ko alijinɛ de nɔnɔ kɛnɛ baji bɛ yen nɔnɔ kɛnɛ min dumuni i ye ayiwa ne bɛ ka lalabi de tɔgɔ f'i ye sa cɛ min ye ne kɛ cɛ ye n'i y'a mɛn i jɔ ni kunnandi sababu ɲuman de don n bɛ fɛ o de f'i ye quoi faamuyabagaw b'a faamu minnu m'a faamu olu kungo ye quoi n bɛ fɛ ka kuma dɔ de f'i ye n'i ye Lala Den Abi den jɔ ne yɛrɛ bɛ dugawu de kɛ ni lalabi bɛna taa jahanama de kɔnɔ ala ka ne don jahanama kɔnɔ ka lalabi bila ka taa arijinɛ kɔnɔ k'ale bɛ lalabi ta ka jɛ alijinɛ kɔ k'ale bɛ jahanama fɛ ka tɛmɛ alijinɛ ka lalabi ko kɛ kɔlɔnkɛ yɔrɔ dɛ lalabi ko diinɛlama de don ne bolo quoi alijinɛ a diinɛlama diinɛ i y'a fɔ diinɛ quoi lalabi ko bɛ ne bolo ten de quoi e bɛ a kɛ kɔlɔnkɛ fɛn quoi ok ne bɛ ji min ye lalabi ne bɛ dumuni min ye lalabi awɔ parce que a ka dɔnni na o bɛɛ di yan awɔ sisan ne ye muso min furu lalabi o kɔrɔ ni kɔni y'a ta ka alijinɛ to o kɔrɔ i b'a fɛ ka tɛmɛ i muso kan wa muso ko fana ko wɛrɛ de fana kana ka du ci dɛ ne fɛ kana ka du ci ka diya dɛ mais fɛn y'a dɛmɛ ne muso yɛrɛ fana bɛ lalabi fɛ quoi ayi mɛ o e b'i muso ta ka lalabi to e b'a n ko si bɔ a ma ne ko ni kana ka du ayi mɛ an ka si bɔ a ma a ye nin jaabi o la yɛrɛ o de ye kuma wɛrɛ de ye cɛ mɛ n ko si fali parce que sariya de kan ka ne ka si saba bɛɛ ne ka n ka si saba bɛɛ ba jaabi o tɛ problème ye bon mɛ i muso ta bɔ yen du kana ci wara ka taa sɔrɔ madamu taalen don mɛ min f'i ye non ne muso tɛ taa ne muso ye muso original de ye muso ye ne ye larabi ta ne ye muso ta a bɛɛ ye kelen ne muso bolo parce que ne ye fɛn fɛn kanu ne muso y'o kanu ok ni muso to ne kuma lamɛn dɛ don ala minnu muso muso fɛ ne t'olu la koyi ni ne fɛ ko na don n t'a muso de lajɛ ta dɔn dɔn dɛ mais ko ka ɲi bonya de kɔnɔ fɛn bɛɛ ka ɲi bonya de kɔnɔ dɔrɔn de don lalabi ma yɔrɔ jan dɛ question ka ca hali ni n baga jigin tasuma la ne muso bɛ jiginnen don ala fana ala y'o bonya kɛ question ka ca
J'ai sabana, j'ai là-bas, il est là magana, ibe. Sans kono dugu kono bani baba klebi koron. Nimbedara Mamadou kamuna. Okay. Kira keme sabantan saba. Ko ala ko kay Mamadou noroda. Samba biolo vlaga soro dugoloti. O kama ko an fara mamingera jende foloy. Ko ala maso ko gateme ani amba awauche ko faga soli kira Mamadou ka. O kuma ne be fe ka don. Kira folo kira laba Makka Medina Mahamadou. Ni Mamadou biye bi ni ya joga la bi jo bi jumenta. Eje ti sawani. Ya ni dina mo ko bla yona. Ala yere jama sawani. Ya ni dina mo ko bla yona. Bo la wali. No figa don kira Mamadou sallallahu alaihi wasallam. Ma fa Allah ma salli wa sallim. Salim. Karamo yere me kira Mamadou ko. Karamo yere ga fait désigner les prophètes ko so parce que karamo tu ala moye. Karamo me kira bato kujugu. Donc lui ça comparer quoi. Kira Mamadou allez nous dans faire te comparer. Allez dans faire nous vous dépasser quoi. Donc nous au fond on jamais le meilleur boulot. Mais la vie est prophétique. Allez nous faire la kira Mamadou. Ay ama fo ite gosa. Afra obligatoirement et quand kele meta ka kele bla obligatoire to la vie be kira era ba. Allez nous be ay keto to la e kele meta ka kele to e ma fo kele la bi be kira quoi ah mais pourquoi on be ça fa doro ko boko ne be kira de ta la bi bla kira fo non la bi be akundi Mamadou sallallahu ne so solo la bi o me pera ko ne ta quoi bon ne ma dira ko de non man la bon ne ba ko parce que même fo sang mais ne ba ko mais ne bi jama la ko awo mais représente alto non te pays islamique de mani pays laïque bon ma bosida déjà e karamo ke era ka kuma be alu soli kira kan e ko ke ni karamo be Mamadou ko représente la fe doro ko bon me karamo ko blani ora me kira de fe ka to men kala ni karamo ara de kira irane lo so an no gunte kira ka ko chamando e so mo blazo de ko da che ko mi ne kisha jabi ametasa oni jabi do ay men jabi e Mamadou tabel la Bible donc ko Mamadou tabel la Bible wota comme ça ya ke na tay amin la vie fara kira Mamadou sallallahu alaihi wasallam amin ya fa délégué islam o refen malaba e ko bi ne e kuma don da boy aywa la bi wala mamin be ni ala wula jarabi dengola ni denko bula bani ni baba yala la iba ye u ye analyse chaman ke docteur yere be an balimamuso caman jigila tigɛ k'a f'u ye ko bangemugu tɛ se ka bange kɛ tugun yalima ni o kɔlɔlɔ ye adamaden dɔ sɔrɔ ne ye bolola baarakɛla ye i bɛ don o tigilamɔgɔ jigiya kɔrɔ wa. Bon an b'a fɔ alhamdulilayi wa shukura yɔrɔ denko matière ka gɛlɛn denko kisɛ ka gɛlɛn kojugu denko yɛrɛ dɔrɔn émission kan ka kɛ émission kelen n'a dama tellement que walawalali caman b'a la camanba de b'a la. Parce que dɔw ye muso de tɛ se ka den wolo dɔw problème bɛ cɛ la dɔw cɛ denkisɛ ma dafa dɔw cɛ tɛ cɛya la bon dɔw yɛrɛ ta fɛnɛ jeli dɔ tɛ se ka den sɔrɔ o bɛɛ bɛ denko la denko matière ka gɛlɛn dɛ e y'a faamuya bon dɔw ta ye u ka laada tigɛlen don dɔw ta ye dabali dɔw ta ye ala ka lajarabi ye mais ni si de tɛ se ka dɔw fanga filɛli kɛ n'an ye filɛli kɛ n'an bɛ se ka min furakɛ an b'an débrouiller o la n'an tɛ se ka min furakɛ komi an tɛ se ka ko bɛɛ dilan. N'an sera min furakɛ an b'o tigi labila. Donc n'a faamu e ka majorité yɛrɛ ye laturu de ye. Laturu yiri cɛ 30 kilisi ne y'a f'i ye ko ne ye turabu karamɔgɔ de ye ne kalanminɛntigi de ye quoi. Yiri la i b'o cɛ banaw furakɛ. À 100% ka bon a ka dɔgɔ a ka misɛn ji t'a la o fanga t'a la o bon muso yɛrɛ fɛnɛ bɛ muso la an t'o de dɔn. Cɛ ala ka masa. O de cɛ caman bila jɛnɛya la u bɛ fɛn minnu bɛ fɛn min na o t'o sɔrɔ muso la wa muso man kɛnɛ muso dɔw bɛ nege t'a la muso dɔw bɛ nege foyi tɛ u la muso dɔw bɛ ji t'u fari la muso dɔw bɛ ji b'a fari la mɛ nege tɛ k'a la o de cɛ caman bila jɛnɛya la kow bɛ yen dɛ a cɛlamɔgɔw fana bɛ yen o bɛ yen
o ye anw ye ayiwa mɛ n ta tɛ bana ye dɛ lalabi ka wara ma fari la hadamaden maa minnu bɛ yen n'u mago bɛ garisɛgɛ yɛrɛ yɛrɛ de la a telima garisɛgɛ baara i b'o kɛ an b'an se kɛ garisɛgɛ ko la kosɛbɛ kosɛbɛ garisɛgɛ ye tiɲɛ ye quoi ala ye bɛɛ da ni garisɛgɛ dɔ ye mais f'i ka dɔn toujours baara ninnu kɛli ka ɲi de i ka filɛli ka kɛ fɔlɔ ni mun na i bɛ inscrit an b'i ka filɛli kɛ n'an y'i ka filɛli kɛ i mago bɛ min na n'an bɛ se k'i dɛmɛ toujours f'an ka dɔn n'an bɛ se k'i dɛmɛ mɔgɔ tɛ se ka ko bɛɛ dilan o n'an bɛ se k'i dɛmɛ n'a ye an bɛ se k'e dɛmɛ n'an kan n'an bɛ se k'i dɛmɛ ni nasi an bɛ nasi bɔ an b'a d'i ma n'an bɛ se k'i dɛmɛ ni yiri an bɛ yiri bɔ an b'a d'i ma n'an bɛ se k'i dɛmɛ ni sɛbɛn an bɛ sɛbɛn dilan an b'a d'i ma parce que mɔgɔw cogoya tɛ kelen ye parce que mɔgɔw sigilen don sigicogo dɔw de la ɲɛnamaya yɛrɛ la sigicogo ye naani ye tasuma fiɲɛ ji bɔgɔ e y'a faamuya bon n'o ma dɔn sisan n'an ye fɛn dɔ ta an kun fɛ k'a d'i ma o problème ye dɛ an yɛrɛ sisan e bɛna vi tasuma n'an ye fɛn dɔ d'i ma o ji ye sanni ka taa e bɛ segin n'o an yɛrɛ ka mɔgɔw b'o problème ba de kɔnɔ i taa dɔw yɛrɛ fɛ n'i bɔra yen dɔrɔn c'est fini ye o de y'i ka taa i bɛ segin de quoi bon f'an k'o de ɲɛdɔn fɔlɔ e bɛ ka vi système jumɛn kɔnɔ n'anw dɔn n'a diyara ala ye an b'i dɛmɛ cogo min na an b'i dɛmɛ ten a bɛ ten de bon n'an se k'i dɛmɛ fana an b'i labila bon an tɛ se ka nin kɛ tiɲɛ na an tɛ ne komi garisɛgɛ bɛ na sira bɛɛ kan hali kɛnɛya ye garisɛgɛ de den garisɛgɛ de ka si dan sɔrɔ garisɛgɛ de don e ni ne ka sigi ka kuma bi garisɛgɛ de don a ka di dɔw ye ka na yan wa olu tɛ na dɛ a bɛ ten dɔɔnin ne yɛrɛ ka ni lalabi ɲɛ la o garisɛgɛ de don a salen caman nimisa la dɛ mɛ alihamudulilayi ala ni garisɛgɛ diya ne n'a ye ɲɔgɔn ye kalan a bɛ ten dɔɔnin n b'a dɔn nin an ka jɛmukan fɔlɔ ye nin tɛna k'a laban n'ala sɔnna mashallah mɛ e yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ bɛn bɛ Kati de ma Kati n yɛrɛ ka du kɔnɔ Kati côté jumɛn fɛ Kati sanafara tigɛ bugu min bɛ yen i bɛ don de fɛ Samake bugu ka kelen ka yɔrɔ dɔ morcelé k'o kɛ ACI ye ne bɛ ACI dugumala la ok Samake bugu plateau u b'a fɔ a ma ten e bɛ sɔrɔ nɛgɛjuru sira jumɛn na Lalabi ka wara 79 94 70 72 o bɛ sɔrɔ permanent ni mago bɛ Lalabi ka wara la a bɛ sɔrɔ o la aw maa minnu fana bɛ Kati Kɔkɔ Malibugu Sanafara Kati sanfɛla yɛrɛ ni a dugumala aw maa minnu fana bɛ Samɛ Lasa n'aw bɛ fɛ ka se ka laturu kalan ka kɛ laturu dɔnbaa ye i jija i ni Lalabi ka wara ka ɲɔgɔn ye n'o ye Adama ye a tɔgɔ ye Adama Lalabi ka kalanden wɛrɛ bɛ min tɔgɔ ye Adama ale yɛrɛ k'a dɔn u tɔgɔ u kana se ka ɲɔgɔn sɛgɛn o kama o ye fɛn ɲini sɔngɔba ye ale ye Lalabi ka wara ye nin bɛɛ maa siya kelen ye nin bɛɛ karamɔgɔ kelen na kalanden ye nka kalan kɛcogow tɛ kelen ye Lalabi ka wara ala kɛn bɛ k'a sigiyɔrɔ bɛɛ Kati ma an kɔni ye ɲininkaliw caman k'a la k'a dakolo ja nka an b'a dɔn de ye laturu karamɔgɔ yɛrɛ de sabula Lalabi ni a ye janjow caman kɛ kalan kɔfɛ ka tila ka diplôme kɛrɛnkɛrɛnnen dilan k'a d'a ma ala ye danni kɛ cogo min a bɛ se ka minɛni kɛ nka karisa e ka nin minɛ nin ka kɛ ne n'e ka souvenir ye aw yɛrɛ bɔra k'a ka kumaw jateminɛ a y'a ka kuma bɛɛ fɔ ni Lalabi kanu ye n'a ka denbaya kanu ye ni a furumuso kanu ye n'a balimaw kanu ye o tuma Lalabi ka wara an bɛ i fo dan tɛ foli min na foli diyara n ye ka ɲini i fɛ Zigiri Plus plateau a b'i ka bila la su fara tile kan ni waati min ka di i ye anw b'i ka bila la aw maa minnu bɛ yen k'aw mago b'a la nɛgɛjuru sira min bɛna tɛmɛ juru kɔrɔ coyi o y'a ka nɛgɛjuru sira ye ko pɛrimana don a bɛ sɔrɔ o la sanga ani a ka waati kɔnɔ yanni an ka bɔ kuma kɔnɔ kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ka fɔ mɔgɔw ye ne bɛ bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnen la n bɛ Kɔtɛ Diri fo Kɔtɛ Diri ye mɔgɔ ye dɛ n bɛ Kɔtɛ Diri fo k'an karamɔgɔw bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la karamɔgɔ Sisoko Segu Wɔlɔkɛ mɔden Cheikh Umar Sɛn an ka président ba Mohamed Lalabi ale min bɛ golo kan bi n b'a fo kosɛbɛ ka Berete Fitini fo n jɛɲɔgɔn sɛbɛ don n jɛɲɔgɔnba don an bɛ ko caman kɛ Berete bɛ ko dɔn nin ye siɲɛ damadɔ ni ne y'a fɔ yɔrɔ mɛ tiɲɛ de don n'ala sɔnna a bɛna kari ɲɔgɔn na don dɔ la don n'a nataw la n b'a fo kosɛbɛ kosɛbɛ ka welewele da min kɛ mɔgɔw k'u sabali u k'a kɛ ala kama ala kira kama an ka kuma nin tun tɛ ko dɔ ye mɛ mɔgɔw k'u sabali u kana dɔɔnin kalan mɔgɔ n'i ma ko dɔn i tɛ lafiya ni diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka d'i ma n'i tɛ ko dɔn i bɛ sa i tɛ lafiya i tɛ lafiya ɲɛfolo tɛ mɔgɔ lafiya
dɔnni de bɛ mɔgɔ lafiya an bɛ wuli da la maliyɛn bɛɛ k'i sabali ala kama jalabi kalanden cayara tiɲɛ don jalabiya yɛrɛ ko cayara tiɲɛ don mais ɲɛta tɛ tiɲɛ ta tɛ ɲɛ mɔgɔw b'u sabali u ka kalan kɛ ka tila k'a ɲini dɔnnikɛlaw fɛ u k'u hakili to an na u ka an dɛmɛ u k'u hakili to an na kosɛbɛ kosɛbɛ an ka kuma ninnu tun tɛ ko dɔ ye an karamɔgɔ ye sira dɔ de ta n'an ma sira in lakuraya a bɛ komi an fana ma kɛ halala ye parce que hali b'an ka sira in ban quoi kuma n'i y'a fɔ mɔgɔw kodɔnnaw b'a mɛn u b'a faamu n'a hakilila kodɔnnaw t'an jugu ye quoi parce que kodɔnna n'a y'i ye dɔrɔn a bɛ nisɔndiya de parce que dɔnnikɛla n'a ye ko dɔ filɛ ko dɔnni ka di dɔrɔn ale yɛrɛ bɛ content mais laluma b'a kɛ kɛlɛ ye mais n'i y'a kɛ kɛlɛ an b'i tereke an ka taa fɛnɛ ayi kana se k'o la ayi laluma i ka a bila ka na kɛ i b'a faamu ko wɛrɛ bɛ yen min ni baro ni dɔrɔn tɛ kelen Lalabi ka wara n tɛ fɛ ka kuma in datugu f'e ka fayida duman kelen d'a ma ka fayida duman fɛn min yɛrɛ ka di e ye dɔrɔn mɔgɔ min ka ɲɛnamaya tiɲɛna pewu foyi t'i bolo i ka ɲɛnamaya kiri kura i ka siti kura kiri i ka vie la message kɛ dɔnni o de ye quoi f'i ka dɔn dɔnni bɛ kɛ ko de la i bolo k'i tɛ ko min sɔrɔ i bolo ko minnu tɛ kɛ dɔnni bɛ kɛ o de la quoi message mais lala don a bi den su jansa n'o ye solomana ka tila k'a ɲini bɛɛ fɛ u k'a kɛ ala kama ala kira kama ni ala ni kira ka di nin dɔnni kɛ n'i ye nin kɛ i bɛ bɔ fugariya la i bɛ bɔ n'i ye nin kɛ hali ni dangaden ye nin kɛ nin bɛ ɲɛ i bolo Lalabi ka wara a ye message la message ka adamaden message kɛ solomana minnu bɛ solomana fiɲɛ tigi kɛ k'an karamɔgɔ jansa n'a ye solomana ye bɔgɔ dugukolo sanfɛ bɔgɔ don turabuden yɛrɛ ye wɔɔrɔ a dalen don turabu so tana n'o ye tan n'o solomana a bi ka di solomana solomana ye tiɲɛ dɛ i bɛ taa misi nɛ de ɲini misi nɛ bagan na sugu bɛɛ saga ni baw bɛ misi mais misi de ka ɲi ko misi nɛ ni misi nɛ ɲini i b'a misi nɛ de bɛ bin tigɛ ka di misi d'a ma awɔ o cɛ ni misi nɛ da tasuma la i b'a folo min bɔ n'i y'a folo min bɔ i b'a ɲaga i b'a kɛ daba ye i bɛ solomana sɛbɛn dɔrɔn damuku jate la 640 na i bɛ solomana sɛbɛn 640 na 640 na laban i bolo k'i tɛ fɛn min sɔrɔ i ka ɲɛnama la i b'o bɛɛ don a kɔnɔ i b'a kɛ ka misi nɛ to i b'a dun n'i y'a dun i b'i da i kana kuma mɔgɔ fɛ fo dugu ka jɛ ni dugu jɛra a ma ban koyi i ka busɛgɛ wele bi ni dugu jɛra i tila ka solomana sɛbɛn siɲɛ 100 ni siɲɛ 11 i bɔ ni nin kɛ de ala ka hinɛ mɛlɛkɛ awɔ o de bɛ ala ka nafolow tila i bɛ misi ye solomana sɛbɛn siɲɛ 100 ni siɲɛ 11 i b'o kɛ sɛbɛn i bɛ taa bada la i tɛ fɛn fɛn fɛ i b'o bɛɛ don sɛbɛn kɔnɔ fantanya bana dawulantanya garisigɛntanya si dɔgɔya janfaw kaso i b'o bɛɛ don o kɔnɔ i tɛ fɛn minnu fɛ i bɛ taa jɛgɛ ɲɛnama san bada la i b'a don jɛgɛ ɲɛnama da kɔnɔ i b'a bila ka taa cɛ o ye nɛma ye dɛ o tɛ ka gɛlɛya nɛmatɔ ka taa non f'i ka sa i ye fɛn minnu don a kɔnɔ jɛgɛ mana tigi taga ni ya dɔrɔn c'est fini o y'a tɔrɔ talen de i ye fɛn minnu don a kɔnɔ ala b'a bɛɛ d'i ma san 1 ko san 1 n tɛ kulonkɛ dɔnni ye quoi ni nin kɛ an karamɔgɔ de su jansa mɔgɔw k'u sabali ala kama ala kira kama u ka dɔnni ta u k'a kɛ quoi merci n'i ma fɛn dɔ i t'a diya na goya dɔn nin ye tiɲɛ ye diɲɛ tɛmɛna kɔlɔnkɛ kan quoi tiɲɛ don Lalabi ka wara a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Kati Sanafara ma yɔrɔ kura min dilan bɛ k'a tɔgɔ da ACI la a b'o dugu ma dɔɔnin nka numéro min filɛ weleli k'o la i n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ala ye dalilu caman nɔgɔya ye laturu dɔnni kɔfɛ kɛmɛrɛ bana kɛ bɛ e maa min na i ye kɔrɔ y'a la i ye tilebe ni bali y'a la i ma se k'a sɔrɔ ala y'o gundo nɔgɔya ye aw maa minnu yɛrɛ bɛ yen fana ko bana de b'aw la an b'a mɛn dɔw da u fari bɛ yɛrɛyɛrɛw kan u jaw bɛ tigɛ u yɛrɛ ma bana sidɔnbaliw a ye weleli bila Lalabi ka wara ma Lion des Lions bi taa an b'a ɲɔngɔri yan k'a fɔ kanubaw ma aw kan bɛn waati wɛrɛ émission a bɛ fɔ kɛnɛ kan